An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 4 na avril kalo don bi y'o tile 12 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 11 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ wulikajɔba min n'i y'a sɔrɔ kɛra an ka jamana lakanabaw fɛ murakaw fɛ o min kɛra kunnafoniw na ko min ye Amadu Kufa k'ale masurama dɔw de ni tora ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi kabini o baara in kɛra basigibaliya kɔni jariwala tigilamaw bɛ k'o ta yɔrɔ ni yɔrɔ Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na bi u kɛlen bɛ ka yɔrɔ caman labɛn maaw ye bi sunɔgɔtɔlu ye o ye wulikajɔ sigiyɔrɔma caman ni k'olu sigi sen kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la. Banangaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Dogo komini kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛra dugu fila olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra tuɲɔgɔn na ye ka se ka marifaciw bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔna na kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ réseaux sociaux bɛɛ bɛ taa o de sanfɛ bi o bɛ ka kɛ mun ye ka ɲɛsin an ka jamana ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ na kɛ kunnafoni baba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Alasuma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔn k'a fɔ murakaw fɛ wulikajɔ min kɛra an ka jamana lakanabaw fɛ n'o ye ka se ka wulikajɔ kɛ jariwala tigilama minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka daɲini k'o kɛra an ka jamana na ka taa olu kunbɛn mura o yɔrɔ min ko fɔli filɛ k'u tun kɛlen bɛ ka yɔrɔ in de kɛ yɔrɔ ye maa si kelen ka foyi kun tɛ boli yen nka n'i y'a sɔrɔ olu tɛ a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten falisiw dalen bɛ surukuba tɛ sira la ɲɛ fɛn o fɛn ka d'u ye u b'a kɛ o yɔrɔ in na nka mɛnna an ka ko nin na nin tora nin ka ko nin na ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ min y'an ka jamana lakanabaw ye olu kɔni de fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yɔrɔ in ka se k'a bɔnmɔ segikɔnɔnduga ɲɛ bɛ fɛn min na filenkɔnɔnduga ɲɛ t'o la ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'u tɛtɛ fo ka t'u tɛgɛ da u kan o kɛra so ye maa 200 ni kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka sara u ni na kabini o de kɛra kumaw cayara nka a yirala k'a fɔ an ka jamana lakanabaw ye wulikajɔba min kɛ yɔrɔ in na ko Amadu Kufa o min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jariwala tigilamaw yɛrɛ kɛ cɛba ye n'i ye jateminɛ k'i ka dɔn ko ale masurunama camanba de b'a la kunnafoni minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye dugulen kunnafoniw yɛrɛ ye olu dɔw y'a yirana k'a fɔ k'a burankɛ dɔw ko k'a nin ma kɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ in na jamana lakanabaw ye dankari maa minnu na tuma min na n'o kɛra a yirala k'a fɔ ko o kɔfɛ u taalen kɔfɛ Mali sɔrɔsiw kɛlen kɔfɛ ni ka nin kɛ u la u dimi donn'u la ko kɔfɛ k'u seginna ka na dugu in kɔni ka na dugutigi ye ka dɔw minɛ ka taa n'o ye an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaw ye kunnafoniw carila ka ɲɛ suma nin waati kofɔlen in na u wulila tuguni ni k'u kunda mura kan mura bilama hali bi e ka dɔn o yɔrɔw kɔni a n'a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔni ko ne ye jateminɛ ko an ka jamana lakanabaw de bɛ ka lakana jija ye kosɛbɛ kabini o kɔni kɛra u carilen bɛ kungo kɔnɔna na u bɛɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin yɔrɔ caman ma nka kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi an ka jamana lakanabaw nin min kɛra dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ u tɔgɔcɛn ta ka ɲɛ suma u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka baara kɔni a tɛna bila bilen ni Ala sɔnna u bɛna fɛn min kɛ Mali basigi n'a lafiya olu y'u ka fini dɔnni min k'o kama ko ni Ala sɔnna u b'o sama ka s'a dan na maa caman ka fɔ la an ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kumakan minnu ma ɲɔgɔn sɔsɔ maliden fanba bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'a yira k'a fɔ jamana lakanabaw k'u b'u fo k'u tanu k'u barikada u ye nin baara min kɛ fasodenw sigilen bɛ k'u kɔnɔ nin ɲɔgɔnna caman de la u ka nin ɲɔgɔnnaw caya sango basigi ni lafiya ka an ka jamana sɔrɔ maa caman ka fɔ la an ka jamana lakanabaw sanga ni waati bɛ danbe kɛr'u la wuli bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma ka se k'u tɔɔrɔ u ka sigidaw kɔnɔ walima ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma maa si tɛ wuli ka mankan bɔ n'an ka jamana lakanabaw ye wulikajɔ ta waati min na ka Mali bila lakana minɛ kɔnɔna na dama ko kɔrɔfɔw bɛ caya kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi an ka jamana lakanabaw fasoden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini u ka tɛmɛ nin baara in ye sanko jamana basigi o bɛ se ka bila minɛ kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kolo suma o bɛ na sira o sira fɛ Ala k'an ka jamana bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ye kolo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka yira k'a fɔ an ka jamana lakanabaw u ka dɛmɛ bɛ ɲɛ suma wa min ye kunnafoni sira fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ɲɛsin olu ma ka tila ka wulikajɔ kɛ anw ka jamana basigi n'a lafiya o bɛ na sira o sira fɛ ko fasoden bɛɛ lajɛlen de kan ka wulikajɔ kɛ an k'o sira minɛ o sen fɛ
a kumatigi tun ye maa min ye Sidiki Kuyate ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An k'an janto yaasa jugu ka laɲini n'o ye k'an bila ɲɔgɔn na an kana sɔn ka don da fɛ wa an k'an janto diɲɛ kɔnɔ fɛɛrɛ min ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ arajo min n'o b'an ka jamana kɔnɔ ko Mikado ka datugu o ni arajo fɛn o fɛn bɛ yan minnu bɛ yen n'o bɛ ka baaraw kɛ baara minnu min na an ni ɲɔgɔn cɛ k'o gɛlɛya ka bɛnsɛnwa don an ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko MINUSMA n'o taara diɲɛ marifakulu farafinna jamanaw kɔnɔ jamana minnu dɛsɛra k'u yɛrɛ lakana olu mɔgɔw cɛ ka n'u to an da la mɔgɔ bawu ani kɔ ko sisan fɛɛrɛ ka kɛ MINUSMA ka kantonné n'o y'a ka don bɛrɛ la a kantonné kɔfɛ layidu min b'an n'u ɲɔgɔn cɛ n'o ye san kelen an bɛ mandat kelen d'u ma o ye tuma ko ɲinan a yera ko maliyɛnw fɛ ko tɛ dɔ ka foro kan n'o bɔra yen an b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min kɛra ju la dɔgɔkun tɛmɛnen o wulikajɔ ye ni maa bɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ o wulikajɔ ye ni maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ tali kɛ cɛya la a bɛ tali kɛ kɛlɛmasadenya la o wulikajɔ min ni a donna dɔfo kɔnɔ o wulikajɔ min ni sebaaya kofɔ sebaaya min ni maa armé m'o o kɛ fɔlɔ ka kɛ ni terroriste ye e tuma ko an b'o fo k'o kɔkɔrɔ don kosɛbɛ o bɔlen kɔ ni jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan o y'a ɲini ko an bɛ don min na i ko bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye marifatigi kulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu marifatigi kulu ninnu ka marifa ka b'u bolo tɔn minnu bɛ yen n'u sigilen don k'a fɔ u ka laɲini ye ka se ka siya ko de don ba la tɔn minnu sigilen don k'a sababu kɛ u bɛ fɛ ka bɔra ko de don ba la ka taa sɔrɔ an bɛɛ bɔra Maliba kelen de ko fɛɛrɛ ka kɛ olu tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen u ka ci ka bɔ yen ko a ɲininen don maa minnu bɛ yen ni janfa donn'u ma Agera maa minnu bɛ yen ni wulikajɔ min kɛra Kidal tuma min na an ka gouvernement ko k'u bɛ taa bɔ jamana maaw dɔ ye jamana Kidal n'o kɛra mai kalo la san 2014 maa minnu sara olu la e tuma kiiri ka wuli ka jɔ olu ye. An balola k'a fɔ ni tun ye yɛrɛwolo olu ye faraɲɔgɔnba min kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ kumatigi tun ye Sidiki Kuyate kuma kolomaro tɛ dɛrɛ jamana in a bɛ siratigɛ jɛlen kelen minɛ cogo min na ni ka maliden bɛɛ lajɛlen tɛgɛ to jurukunba kelen na wulikajɔ min kun b'o ye ala kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kabini mura gɛlɛya kɔni o kɔni kɛra ka ɲɛsin Jadewala tigilamaw ma o kɔni kɛlen bɛ bi sa k'u tigɛlen de ye o wulilen bɛ k'u jɔ gɛlɛya kɔni k'o ta ka ɲɛsin mara caman ma jafara bɛ kaw fɛ yen an balɔrɔ k'a fɔ min ye donsolaka dɔ ye ale bɔra k'a bɛ taa wɔlɔ ɲini o de sen fɛ Jadewala tigilamaw kɔni i ka dɔn camanba u y'o ye mun kɛ u farala ɲɔgɔn kan kana k'u b'o o ɲɛnama minɛ o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u ye marifa ci ɲɔgɔn na fo ka se ka nikɛnɛ karaba u y'a faji la ka tila ka su ta ka n'a da ka siya kɔrɔ ka tila kɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ u mago b'a la de sango mɔgɔw ka se ka bɔ ka na k'u bɛna o su nɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn na yaasa ka nin bɛɛ la ipiratigɛ d'a ma min ye ka dɔn k'a fɔ tɛnɛnku ka dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ye Mamadu ye ale b'an bolo nin waati na e ye jɔnni ye. Mamadu ka bɔ Tɛnɛnku. Mamadu an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛra Jafara bɛ marabolo kɔrɔ na ko fɔ ka mɔgɔ dɔ bɔnna nin na Jadewala tigilamaw fɛ donsolaka dɔ a ko kɛra cogo di. A kɛra ten ko ye n balimakɛ Abulayi Kulubali y'a di kɛla ninnu sisan dagayɔrɔ de kɛn bɛ Tɛnɛnku ani Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ye doni min kɛ mura Bamanci ninnu yɛrɛgɛlen ni waati na o nana o ka dagayɔrɔ de kɛ Tɛnɛnku ni Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuba minnu bɛ yen nɔ Tɛnɛnku bɛ kute kelen fɛ Jafara bɛ kute kelen fɛ donc o ni ɲɔgɔn cɛ ba min bɛ ka taa fɔ Tɛnɛnku yen nɔ o kɛn bɛ ka o yɔrɔ de kɛ o dagayɔrɔ yɛrɛ a tɛ tɛmɛ tile 2 ɲɔgɔn na ka sisan donso denmisɛn dɔ de bɔra Jafara bɛ dugu kɔnɔ u bɛ to ka taa dɔgɔnin ninnu fɛlɛ a tora o kɔnɔna de la Bamanci ninnu o y'a ɲini k'a ɲanama minɛ a ma sɔn ɲanama minɛni ma n'o karila ɲɔgɔn na ko in gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o karila ɲɔgɔn na ka bɛn ni yɔrɔ min ye a yɔrɔ ni Jafara bɛ kɔni cɛ kilo 5 de don ani Tɛnɛnku yɛrɛ cɛ man jan kosɛbɛ a kɛra dugu min dangan yɛrɛ de la fɔ dugulamɔgɔw bɔra k'o filɛ o dugu in o b'a wele ko Kira donc Bamanci ninnu ko jama baden de nana dɔw bɔra Bakɔbolo dɔ in fɛ dɔw bɔra Bakɔbolo dɔ in fɛ a n'o ye mugu ci daminɛ ni ɲɔgɔn ye min kɛ a ma se o kɔrɔ min kɛ a y'a kɔntarama bɔ ka na ji dawolo ye fɔ ko fanga se a la ka ale kɔni ni kɛnɛ karaba ji in kɔnɔ yen nɔ a kɛra tileladun waati la k'a taa o tileladun waati na o tora kɔrɔ yen nɔ fɔ wulafɛla sera o y'a sama ka bɔ ji na ka n'a bila geren kan a bilalen geren kan o sira su nɔfɛ yen nɔ fɔ ka dugu jɛ dugu jɛlen yɛrɛ la o tilela su nɔfɛ ye tuguni fɔ ka se lansara waati la o kɛlen min kɛ dɛmɛ bɛ ɲinina fan bɛɛ fɛ an ka fantigilakaw fɛ an ka sɔrɔdasi minnu bɛ Tɛnɛnku kuma sera o ma sɔrɔdasi minnu yɛrɛ bɛ Jafara bɛ yen nɔ kuma sera o ma bari o k'olu ye marifa mankan yɛrɛ mɛ waati min na ninnu kalen bɛ ɲɔgɔn na mɛ o kɔni ma taa dɛmɛ don a ko la
mata a su yɛrɛ nɔfɛ fɛn min b'a to sɔrɔdasi ninnu bɛ se ka ɲa cɛ furu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka di a somɔgɔw ma a ma sɔrɔ awa ko nana gɛlɛya min kɛ somɔgɔw yɛrɛ murutila min kɛ k'a fɔ k'o bɛna taa dugu tɔgɔ in na yen nɔ n'o de ye kira ye ka taa u ka furu nɔfɛ yen nɔ a mana kɛ min ye a bɛ kɛ o ye o dugulamɔgɔw yɛrɛ de siranna ko in fitina in n'a kɛra o cogo la a bɛna laban ni min ye a fangatigilamɔgɔw yɛrɛ dasera a ma o jatikɛla ninnu ko minnu bɛ kungo kɔnɔ ye k'a bɛ mɔgɔ 400 bɔ o kɛra min kɛ wula fɛ o dugulamɔgɔw yɛrɛ de faamaci ninnu deli k'o ka foro di o ma o bɛ taa di somɔgɔw ma pour n'a kɛra fitina ye a kɛra olu yɛrɛ minnu ka danganda la fitina dɔ kana se olu yɛrɛ ma faamaci ninnu sɔrɔ de ka fura di ka na jɔfara bɛ k'aw bolo o ka taa a sugu don a kɔni kɛra o cogo la balimakɛ an kɔni bɛ min fɔ an ka fanga ɲɛna toujours fanga de b'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ni bɔra kalama yɔrɔ o yɔrɔ la ko u ka lɔdɔniya n'a kunnafoni ɛnɛnko ni jɔfara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi a kɛn bɛ mura fitini de ye bi surtout a badawolen fɛ jakira ninnu joyiti ninnu ka taa taga ninnu fɛ bi yɔrɔ in kɔni bi a tɛ don tiɲɛ de ka fisa olu yɛrɛ ka mara de tun bɛ boli yɔrɔ in kan san caman mɛ bi yɔrɔ tɔ minnu kalayalen don u nana bi kɔni ka yɔrɔ fa de tɛ mɔgɔ t'a hakɛ yɛrɛ dɔn jamana faamaw ko hakili to a yɔrɔ la u ka cogoya bɛɛ kɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogoya min na yɔni mɔgɔ ninnu ka taa tiɲɛni kɛ don kuna tiɲɛni min a barika bɛ sɔn ka bonya a ma kosɛbɛ fanga ninnu k'u cɛsiri kunnafoni kɔni tɛ bari kunnafoni dira o bɛɛ ma tɛnɛnkokaw k'u b'a kalama jɛfarabekaw yɛrɛ k'u b'a kalama awɔ segukaw kunnafoni sera o ma masinɛkaw yɛrɛ kunnafoni sera o ma o la an b'i yɛrɛ fo an bɛ dugawu k'i i ka kunnafoni ɲɛɲini na ani k'a sɛgɛsɛgɛ ka i tɛgɛ da kisɛ kan an balona k'a fɔ ni tun ye Mamadu Kaɲe ka bɔ Tɛnɛngu a fɔra cogo min na basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye n'o ye Jafara bɛ ale kɛrɛfɛ ye jɛnɛ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Ɲala kunungo jadewala tigilamaw kɔni u ni marafaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ n'a ma dogo maa la ka u baganw cɛ ka taa n'u ye yaasa k'o piratigɛ d'a ma Tayiru Kanpo b'an bolo nin waati na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Tayiru Kanpo ka bɔ Kumanga jɛnɛ mara la. Tayiru Kanpo an ye kunnafoni sɔrɔ ko jadewala tigilamaw wulilen bɛ nin waati ninnu na ko kunungo k'u wulila ka don Ɲala ka taa baganw cɛ yen nɔ k'a kɛra marifaciw ye a ko kɛra cogo di. A kɛla Abulayi Kulubali kunun dɛnɛ Ɲala ni jɛnɛ cɛ badini dɔrɔn de bɛ yen u nana ni ka Ɲala baganw cɛ ni ka taa n'u ye mobili tun b'u bolo u sera dugu min na n'u ye u ni wulu ye mugu kɛ o de ye Cɔkɔrɔbugu ye u ni wulu ye mugu kɛ kɔni tɛmɛna ni baganw ye ni ka taa jɛnɛ mara kɔni na bi bi in na donc wulu de bɛ mɔgɔ sɛgɛrɛ mɔgɔ t'u sɛgɛrɛ parce que u yaadala u fɛn mɔgɔ tɛ s'u la bilen n'a fɔla jɛnɛ ni Ɲala filancɛ ko jadisiw bɛ bɔ tu kɔnɔna na ni ka na fo jɛnɛ ka na baganw cɛ e kɔni b'a dɔn a kɔni dan tɛmɛna ni samiyɛ kɔni donna nin cogo in na jɛnɛ mara kɔni an b'a fɔ ko a tɛ ɲina. Tayiru Mali surasiw ye wulikajɔba kɛ jɛnɛ kɛrɛfɛ murakaw fɛ kunnafoni na u kɛra cɛniba ye ka ɲɛsin jadewala tigilamaw ma o wulikajɔ min kɛra u ma fu siri jadewala tigilamaw ka lamalama na ye wa. O wulikajɔ min kɛra mura alhamdulilayi an bɛɛ ye Mali faamaw tan u ye baara min kɛ o la o ye baara ɲumanba ye n'o o baara ɲɔgɔnna filaliw kɛ jɛnɛ mara la an b'a fɔ ko jɛnɛ mara mankan bi ban o mankan ye min kɛra mura tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ye baara kɛ bɛɛ lajɛlen b'u fo mais a ma dɔgɔ jɛnɛ mara in ta la parce que jɛnɛ ni mura cɛ kilo 60 dɔrɔn de don a ka jan donc jadewala tigilamɔgɔ minnu gɛrɛlen tɛ anw na fiɲɛmani mara la donc olu de kɛlen bɛ ka wuli ka dɔ ta ka fiɲɛmani mara sɛgɛrɛ bi depuis mura mankan in kɔni kɛla a kɛla komi jɛnɛ mara in tɔ kɔni dɔ farala gɛlɛya kan an ka côté la parce que yɔrɔ ninnu ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni burugu kɔnɔna de don minnu bɛ o yɔrɔ la n'u sera ka wulikajɔ kɛ ka don tuguni min kɛra mura k'o ɲɔgɔnna kɛ an bɛ barika da u ye ka barika da Ala ye ka barika d'u ye. Dɔw ko k'u ye wulikajɔ min kɛ o wulikajɔ senfɛ k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa minnu ma k'a fanba kun ye jadewala tigilamɔgɔw ye aw minnu bɛ mara kɔnɔ e bɛ jaabi jumɛn d'o la. U ye fɛn o fɛn fɔ a ko in na a bɛɛ jadewala tigilamɔgɔ de dɔw yɛrɛ dogola dɔw kun bɛ sira la wulu segila an b'a bɛɛ kalama jadewala tigilamɔgɔ min bɛ nin wo in kɔnɔ ni faamaw ma wulikajɔ kɛ ni ka don hali bi u kɔni ye caman b'u la kunkolobaw caman to la a ko da fɛ burugu kɔnɔna in n'u ye wulikajɔ kɛ ka don hali bi yɔrɔ in bɛ se ka suma ani samiyɛ kɛ n'o de ye waleya min kɛ u ma baga siwili kelen u ma baga ma u ye fɛn o fɛn fa a ko in na a bɛɛ ye jadewala tigilamɔgɔ de ye ne ka kuma laban in bɛ aw yɛrɛ fo parce que jɛnɛmara kibaruya bi a bɛ lamɛn aw sababu don Abulayi Kulubali an b'i fo dantɛ foli min na Ala de bɛ se k'i sara n'o tɛ i sara tɛ mɔgɔ bolo ka ɲɛsin faamaw fana ma an ɲɛ b'a la u bɛ baara la tiɲɛ don mais jɛnɛmara in kɔnɔna na surtout Malibugu a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ hali bi gɛlɛya kelen bɛ a ma ban an b'a dun u bɛ boli la u b'u seko kɛ mais an b'i wele daw ɲɛ yanni samiyɛ cɛ u ka jɛnɛmara in ma tiɲɛ n'o tɛ a mankan ye a ma ban u ni mobili bɛ ɲɔgɔn na su ani tile olu de bɛ mɔgɔw sɛgɛrɛ maa tɛ se k'u sɛgɛrɛ bilen parce que i tɛ se k'u jɔn ye. Tayiru Kanpo ni tun y'ale kan ye jamana in basigi na lafiya u bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ na min ye gɛlɛya bi a bɛ yɔrɔ caman na nka wulikajɔ minnu bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ Ala k'o k'a fura ye sanko jamana a bɛ se ka sigi basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye anw ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na réseaux sociaux fɔcogo la bɔlɔlɔ siraw fɛ bi
an ka kunnafoniw camanba be minnu be n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ta hali n'i y'a sɔrɔ a dabɔra maaw ka se k'u lafiya ka kunnafoniw sɔrɔ a sanfɛ walima ka kunnafoniw da sanfɛ nka ko a kɛcogo dɔw be minnu be se ka kɛ gɛlɛya yɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana taabolo ma jateminɛlikɛlaba dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Berté ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. O tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn jamana bɛɛ lajɛlen na san fanga ɲini na si tɛ ka fanga ɲini bi kɛ e bɛ bɔlɔlɔ ninnu to kɛrɛfɛ bɔlɔlɔw yɛrɛ kɛra fanga ɲini yɔrɔ de barisa mɔgɔw bɛ fanga ɲininaw bɛ taa bɔlɔlɔw de kan ka mɔgɔw ka kibaruya di mɔgɔw ma k'u yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'u ka programme fɔ mɔgɔw ye o tɛ kojugu ye o ye ko ɲuman yɛrɛ de bɔlɔlɔ in sababu fɛnɛ b'a to fɛnɛ ko caman bɛ kɛ fanga la jamana kɔnɔ mɔgɔw b'u ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye mun kun tɛ mun kalama mɔgɔw b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye nka Mali ta ne bolo a bɛ ka se yɔrɔ dɔ la mun bɛ mɔgɔ lasiran barisa ala ma yafa kala ma Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in binna ka sababu kɛ bɔlɔlɔ in de ye o bɔlɔlɔ in de kan u ye ɲɔgɔn labɔ ka jama labɔ ka fanga lagosi fanga in lagosira bɔlɔlɔ de kan san 5 fɔlɔ in kɔnɔ fanga in lagosira bɔlɔlɔ kan san 5 duurunan yɛrɛ bɛna dafa wagati min na a jugara wagati la fa nana se jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tun bɛ bɔlɔlɔ tigɛ wagati dɔw la mɔgɔw la u bɛ minnu bɛ denmisɛnnin lamɔgɔ minnu bɛ kumaw fɔ bɔlɔlɔw kan ka mɔgɔw lafɛn u y'u dɔw yɛrɛ minɛ k'u datugu nka o si ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na fo ka na ale ka fanga la ayiwa ale ka fanga la binne mɔgɔ minnu nana o kɔfɛ fanga la binni kɔfɛ bon Mali kɔnɔ fanga bɛ ta ni kalafili de olu dun ma na ni kalafili ye walasa ka u ka fanga lasigi sa f'u ka baara kɛ ni bɔlɔlɔ ninnu de bɔlɔlɔ de kɛra u ka baarakɛla minɛnw ye ni mɔgɔw ye mun fɔ bɔlɔlɔ kan hali k'a sɔrɔ ni o tɛ jamana yɛrɛ ka tagabolo ɲuman ye jamana yɛrɛ ma u b'a ko kɛ walasa k'u yɛrɛ la koja mɔgɔw ye walima ka mɔgɔw nisɔndiya u kɔrɔ o de kosɔn ni Kongo a bɛ ka se yɔrɔ min ma san mɔgɔ kan ka siran barisa bɔlɔlɔ bɛ ka fanga dɔ sɔrɔ Mali la sisan nɔ i bɛna ye k'a fɔ denmisɛnnamɔgɔw dɔw yɛrɛ baaraw bila ka kɛ bɔlɔlɔ kan kumaw de ye walasa u fana bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogo min na. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Dr Berté ni tun y'ale kan ye Dr Berté a y'a fɔ cogo min na bɔlɔlɔ ye fɛn ɲumanba ye an ka baara kɛ a baarakɛ sira fɛ min bɛ n'a tigɛ kɔlɔlɔ ka ɲɛ sama o y'a kunba di Ala k'a tila sabati n'an bɔra ye dogo o ye bana marabolo kɛrɛnkɛrɛnna dogo i ka dɔn k'a fɔ komini ka taa se meriyɛlaw ma o bɛ f'olu de ma ko bana kɛrɛnkɛrɛnna dogo komini kɔnɔ a ko dugu 2 a na kɛ o sanu bɔyɔrɔ sanu yɛrɛ yɔrɔ dɔ la walima sanu bɔ dingɛ n'o ye damandingɛ o bɛ yɔrɔ dɔ la ko ɲɔgɔn sama kɔni donna dugu 2 in ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ yɔrɔ min na ani ko dugu wɛrɛ b'olu kɛrɛfɛ k'olu ko k'a ti se o kɔni na kɛ ɲɔgɔn sama ye fɔcogo la fo a kɛra sababu ye arabadon tuɲɔgɔnna ka bɔ a kɔnɔ na ka taa marifaw kɔni k'olu cira o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ Amara ale ye maa jɔnginen dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu maa caman k'u jɔngina ale bɛn nin waati na hôpital Mali la furakɛli sen fɛ Amara yɛrɛ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan e ye jɔnni ani mun kɛra. Ne ye Amara Sanogo ye ka bɔ Bana Biban Bugudaba la an ka commune ye Dogo ye. Amara ko mun kɛra aw ka dugu kɔnɔ la ko fo kɛra gɛlɛyaba ye ka marifa ci dɔw kɛ ko fo e yɛrɛ i jɔnginen don nin waati na a ko kɛra cogo di. Ko in sɔrɔla damanko de fɛ quoi dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ de don mais dugu 2 ya bɛɛ ye Dogo commune na n'o ye Bɔrɔmbila ani Tindala ye ɲɔgɔn sama kun ye damanko de ye arabadon anw tun bɛ Bɔrɔmbila damanda de la Tindalakaw de nana ka na suru anw kan ni marifa de ye. Munna ko parce que u tɛ jɛn ni sanu bɔli ye quoi o la sisan a tɛna ɲa f'olu ka marifa ta pour que mɔgɔw ka yɔrɔ nin bila. Olu de ta ye sanu bɔra in ye wa. Non minnu nana cɔn kan olu ta tɛ Bɔrɔmbila ta de yɔrɔ in de ye mais comme Bɔrɔmbila fanga ka dɔgɔ dɔ ninnu bɛ ka fanga de yira. Mun de la olu ta tɛ yɔrɔ ye olu kɛla k'a fɔ ko sanu ti bɔ ye. Ni mɔgɔ fanga bonyana i bɛ ko bɛɛ de kɛ o mais o ni sariya ta tɛ kelen dɛ anw sigilen don an ma tigi ni kɛlɛ ye an ma da ni kɛlɛ ye an ma jɔ ni kɛlɛ ye. Tindalaka ninnu de nana ka na suru an ka Bɔrɔmbila damanda la ka na mugu ci anw na vraiment ne ta yɛrɛ kɔni kɛra sɛbɛkɔrɔ jogini ye anw taara ka taa Buguni hôpital la u y'a yira k'a fɔ ko an ka taa Jandarmerie la ka taa déclaration kɛ donc u y'an bila ka na Bamako hôpital du Mali la bon ne nana ye tuguni justice yɔrɔ la ko ne yɛrɛ ka dossier yɛrɛ fansi ma ye ne yɛrɛ tɔgɔ fansi ma ye ko in na vraiment o de ne dabali ba or que n ka déclaration kɛra Jandarmerie la an ka motow fana u nana dɔw ka motow gosi k'o kari ka taa don dɔw la ne yɛrɛ ka moto yɛrɛ ko ma se ka taa ko fo ka taa nin na. Aw mɔgɔ joli de ye gɛlɛya sɔrɔ a sen fɛ. I komi ne ta kɛra Bamako direct ye ne ma se ka mɔgɔ ni hakɛ dɔn sinon vraiment mɔgɔ kɔni ka ca.
ani munu ye ɲɔgɔn sɔrɔ aw n'u kɛra ɲɔgɔn na de n'ulu yɛrɛ fan fɛ ni maa dɔ jɔgina walima jɔginita bɛɛ ɲɛsina aw de ma jɔginita bɛɛ de ɲɛsina anw ma parce que anw ma tigi ni kɛlɛ ye o ninnu dun ni marifaw ni fɛnw de nana sinon ale yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na tan nɛgɛden 14 de bɛ da kan sigi n'a ye tan o nɛgɛden 14 sɔrɔla cogo di u de ye mugu ci an na quoi ne tun bɛ n ka damankan na mankan de wulila k'a fɔ ko sindalaka ninnu de nana ka na dɔw de tigɛ bese la ne de ko n ko u bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ tigɛ bese la cogo di k'a sɔrɔ kumaya la ne de ko n ko n bɛ wuli ka taa ɲɛɲini o de kɔnɔna na sa u nana mugu ci ne de la ko in kɛlen ni san cɛ fanga ye wulikajɔ jumɛn kɛ vraiment fanga kɔni ka wulikajɔ kɔnɔna na an ma se ka foyi faamuya la fɔlɔ parce que dugu nin yɛrɛ la mɔgɔ t'a la k'a fɔ marifatigi tun tɛ min ye mais an nana ye ko marifatigi min minɛ ka bila ye ko mɔgɔ 5 bien mɔgɔ 6 vraiment an ma se k'o yɔrɔ de faamuya o ye ne dabali ban jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ bi adamaden yɛrɛ k'a la wuli kama ka marifa ta ka taa ci i mɔgɔ ɲɔgɔn na ni jamana ma se ka jɔyɔrɔ kɛ o la ayiwa ko dɔ kɔni daminɛtɔ don dɛ ne yɛrɛ filɛ dɔgɔtɔrɔso la tan min yɛrɛ ne dabali ban a ko kɔnɔna na an yɛrɛ ka dugukɔnɔmɔgɔ dɔw minnu bɛ yen ni marifa nana ci olu la u tilala k'olu dɔ minɛ or que marifacila ninnu minɛbaga caman ma bɔ o la min yɛrɛ bɛ ka dabali ban mugu cibaga ninnu olu de bɛ taa ni ka segin la gendarmerie ni justice ni ɲɔgɔn cɛ olu mɛnɛn tɛ k'olu datugu olu de bɛ minnu na marifa cila minnu na olu ɲɛkɔrɔ bon mun bɛ se ka faamuya na sisan ni jamana min jɔ i jɔyɔrɔ la nin yɔrɔ la a ko a bɛ gɛlɛya dɛ ne kɔni ma mara ɲɛmɔgɔ ninnu ka wulikajɔ ɲɔsi foyi ye nin ko in na k'a fɔ ko a kɛ n ka commune kɔnɔ a ma bɛn mun nɔ ye mun kumakan mɛn bon ne yɛrɛ dalen hôpital la depuis mun si ka folikɛkan mɛn u man wele ni fanga ma wulikajɔ kɛ u kɔni bɛ da la ko jamana sariya k'a bɛ sɔsɔ vraiment an minnu jɔgilen don an fana kɔmɔgɔw énervé don bon donc ni fanga min jɔ a jɔyɔrɔ la fɛn bɛ kɛ fɛn min n'a man ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bana jamana an bɛɛ ye muso kelen den cɛ kelen den kuma caman kɔni bɛ ko in kɔnɔ an tɛna si la mɛ an bɛ fanga kɔ an bɛ sariya kɔ anw tɛna wulikajɔ foyi de kɛ fɔlɔ ka tɛmɛ sariya kan mais ni kiri n'a ma tigɛ a tigɛ cogo la kabini kelen jamana kɔnɔna don dɛ mɔgɔw de b'an fɛnɛ kɔfɛ yala ni ko bɔra la jamana fɛnɛ kana fɔ bilen k'a bɛ taa dɛ bɛɛ tɛ sigi n'a ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kana so ma min amara kan ye nin tun y'ale kan ye banabaatɔ dɔw kisɛ camanba b'a la hôpital Mali la kunungo an yɛrɛ taara ni ka ɲɛ d'a kan an bɛ fɛn min fɔ fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'o sabati fɛn min ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ ye yarabi ala an ka jamana basigi lafiya o bɛna siraw sira fɛ ala ka jamana ye ni k'a bilo minɛ kɔnɔ fan dɔ in fɛ n'an ye jaabiw sɔrɔ ye ni ala sɔnna ma an bɛna olu da aw tulo kan waati nataw kɔnɔ na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ bi bi na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ na sango ni sunkalo yɛrɛ jateminɛ fɛnw tɛ se ka san gɛlɛya bɛ sɛgɛn bɛ kow la ka fara u bɛɛ lajɛlen kan maliden dɔw b'u hakili la de o ko sen fɛ an ka daw lamɛn ɲina sunkalo kɔnɔ a kɛra gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya caman b'an kan n'an fɛnw ka gɛlɛn ile yɛrɛ chaleur b'an kan et puis fɛnɛ ko caman b'a kɔnɔ quoi foyi tɛ se ka san sugu la sa fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don wari tɛ yen nɔ mɔgɔw kun sunkalo donna fɛnkɛ kɔnɔna na école kɔnɔna na bɔ bɛɛ gɛlɛya bɛ n'a fɔra i ka soli ka wuli ka suguri ko ɲɛnabɔ denmisɛnninw bɛ taa fɛnɛ école la k'i kulu ka entretien fɛnɛ ɲɛnabɔ a ma nɔgɔn quoi i mana bila yɔrɔ min na i kelen bɛ tila k'a ta yɔrɔ a kɔni ma nɔgɔn tobili bɛ yen i bɛ soli ka to wulada fɛ tobili bɛ yen denmisɛnninw ka entretien ye sɔgɔmada fɛla ye komi olu yɛrɛ ta wuladafɛla bɔra la sa o fɛnɛ lafiya dɔɔni b'an kan Fatumata Kulibali a ɲina sunkalo a ka gɛlɛn kojugu tile b'an kan fɛnw gɛlɛyara denmisɛnninw ka entretien bɛ yen an bɛ suguri tobi wula fɛ dugutɔ la ka soli ka suguri kalaya fɛnw bɛɛ gɛlɛyalen tile ka farin ji bɛ ka tigɛ kuran bɛ ka tigɛ ɲina sunkalo tiɲɛ a ma nɔgɔn dɔɔni u bɛ ka ji tigɛ na u bɛ ka kuran tigɛ an na fɛnw gɛlɛyara ka fara o kan foyi ma nɔgɔn bilen fɛn bɛɛ gɛlɛyara u bɛ se ka kuran ko ni ji ko u k'o lajɛ dɔrɔn tiɲɛ na n'o tɛ a ka gɛlɛn ni ji tigɛra ka kuran tigɛ a ma nɔgɔn ko ye an bɛ tobili kɛ ji la kuran ma ni fɛn kuran nana san an bɛ an lafiya dɔɔni fiɲɛ dɔɔni bila an kan lafiya n'u ye tigɛ yɔrɔ a ma nɔgɔn ne tɔgɔ Umu Kuma fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don hali fɛn minnu ka nɔgɔn sunkalo mana sa a bɛɛ bɛ gɛlɛya n'a fɔra sunkalo ye nɔgɔya kalo sunkalo ye barajigini kalo mɛ ni sunkalo sera maliya min fɛn bɛɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn jiginnen don a bɛɛ yɛlɛ sukaro tɛ se ka san foyi hali kangaliba hali ala ma taa kangaliba a bɛɛ ka gɛlɛn n b'a f'u ye u ka se ka fɛnw piri jigi cogo min na n'a fɔra tile ka farin kuran bɛ tigɛ orobinɛ bɛ tigɛ an tɛ ji sɔrɔ hali ka suntigɛ mana sa an bɛ gilasi min sɔrɔ k'a min k'an dusu suma o bɛɛ sɔrɔlen maɲumako ye u k'a lajɛ kuran tigɛ ani ji tigɛ u ka sabali u ka dɔ b'o la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛlɛlen dɔgɔya n'an bɔra yen sunkalo hukumu kɔnɔna na hali bi ɲɔgɔn dɛmɛ nangi labi o bɛ su se kaburu dɔ la min ye wulikajɔba ye kulu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ ko hɔk olu kɔni ye dɛmɛɲɔgɔnya k'o ta ka ɲɛsin maa dɔw ma o min kɛra maa minnu bɛ n'olu ye dɛmɛ sɔrɔ olu dɔw b'u ka nisɔn yira an k'u lamɛn. ne tɔgɔ Sɔgɔna Kulibali nisɔndiya min bɛ n na ne ko ko mɛ kuma ne bɛ kasi de salon ni waati kelen na ne kɛra mɔgɔ filanan ye yan an bɛ dugawu de kɛ yarabi ma ala k'aw sɔn mɔgɔw sɔn ka garijɛgɛw foni
ka kɛnɛya di ani labanko ɲuman ne bɛna nin dun ka don k'an da ne ka sotigi tɛ yen ne ni mɔdenw de bɛ yen. Ne tɔgɔ Moribo Jalo tiɲɛ yɛrɛ la kɔni a nisɔndiya kosɛbɛ parce que sunkalo bonya kama nin b'o de yira ka bɔ ni hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka surtout ka bɛn sunkalo mɔgɔ hɛrɛba ye n b'a fo a la ka waleɲuman dɔn a kɛrɛnkɛrɛn ka sɛbɛrɛ min kɔni ka di ne ye dɔn u b'aw ta latigɛ o de ka di ne kosɛbɛ muso bɔ adamaden a ka ɲɔgɔn latigɛ ɲuman na o de ka ɲi ka cɛsiri ɲuman na ka ɲɔgɔn latigɛ ɲuman na o de bɛ adamaden nafa quoi mais i kana kɛ ka wari mara ten fɛn di dɛsɛbaatɔ ma nafa t'o la parce que a dira k'i ka hinɛ fantanw dira ni hinɛ n'u na dɔn kɛra a bɛ hɛrɛ sɔrɔ i ka diɲɛ hɛrɛ la ani ka lahara hɛrɛ la. Ni tiɲɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye dɛmɛ in sɔrɔ kulu in yɛrɛ ɲɛmaa o ye Aminata Jalo ye ale yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ an ye baara u y'a kɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne ka association tɔgɔ ko Hope association Hope kɔrɔ ko Espoir jigiya jɛkulu in sigira en 2018 donc ni an san 4 de an sigiɲɔgɔnw na an somɔgɔw na an balimaw an ɲɛ bɛ dɔw la an ka situation ka nɔgɔn ni dɔw ta ye donc an tun b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ɲini pour que an bɛ se k'olu yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ni an siɲɛ 4 de an b'an san 4 de la nin na bi malo b'an bolo ani nɔnɔ ani macaroni ni sukaro ni tulu ani mayonnaise nafolo in dɔ bɔra an kun mɛ camanba bɔra an dɛmɛbagaw kun maa 400 a bɛ taa 18,8 million 19 welekan bɛ kɛ dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ ba 1 man ca ni mun se kɛra mun ye o ko o tila n'a sigiɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ dɔ bɔ mɔgɔw ka charge la donc il faut pas que fɛn bɛ minnu kun olu dɔrɔn k'a di hali fɛn tɛ mun kun mun tɛ kun o ka ca ni dɔ wɛrɛ ta ye donc n'i bɛ se ka mun kɛ i sigiɲɔgɔn ye i b'o k'o ye yan tɛ yan commune dɔrɔn ye dugu wɛrɛw mɔgɔw yɛrɛ nana balo ta bi yan. An balɔdan k'a fɔ ni tun ye Aminata Jalo kan ye a fɔra cogo min na wulikajɔ min b'u fɛ sen n'o ye dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin an ka jamana o bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a sɔrɔ ne hakili la ko fɛn t'e bolo i b'a sɔrɔ ja o waati kelen kɔnɔ na e bɛ se ka dɔ dɛmɛ o y'a kunba di Ala kana hakili ni ka yakubaya n'an bɔra ye kuranko kuma cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini sangaja o ye san o san ne ni waati funtɛni kɔni ma bɔ ka ban e ka dɔn minnu bɛ yen olu bɛ kuranko kɔni gɛlɛya kuma fɔ sanga ni waati bɛɛ bɛ kule ni kuranko ye k'a sɔrɔ an ka jamana maa ɲɛmaw olu tun hakili dɔw ta k'a fɔ ko minɛnkura dɔw kan ka na o kumaw fɔlen ni san cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ ɲɛna ka yalima o kuma minnu fɔra olu bɛ cogo di min ka dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ o ko ɲɛnabɔli ma kuranko cakɛda hukumu kɔnɔna na o ɲɛma dɔ Usman Kulubali ko ninnu b'ale ka bolo kan u bɛ cogo di an ka lamɛn. Ne ye Usman Kulubali n ye chef de projet 100 MW projet ne y'o ɲɛmaa ye o de ye n ka baara ye sisan énergie kɔnɔna na salon an ye mun ye télé la o ye moteur natɔla ye parce que ni mɔgɔw ko groupe ni moteur tɛ kelen ye parce que groupe ye fan 2 de ye moteur b'a la alternateur b'a la c'est comme moteur ni dynamo donc moteur nana fɔlɔ après kɔfɛ dynamo tilala ka na mais pour que a ka se ka kɛ groupe ye fo 2 ka nɔrɔ ɲɔgɔn na o ka se ka marcher bon o baaraw ma daminɛ fɔlɔ o baaraw ma daminɛ ka da kun mun kan parce que u bɛ so mun kɔnɔ fo so in kan ka bili complètement ni so in bilila complètement poussière ti don a kɔnɔ foyi ti don a kɔnɔ a nettoyer k'a ban complètement o kuma an b'u fara fara ɲɔgɔn kan baara caman kɛla ka ban an bɛ se k'a fɔ an ka baara yɛrɛ 100 sara la an ye 85 sɔrɔ c'est à dire a tɔ ye fitinin dɔrɔn de mais gɛlɛyaw bɛ yen nɔ gɛlɛya minnu nana bɛɛ b'a dɔn sanction min b'an kan donc frontière fermena donc an ka matériel caman bɛ yen nɔ olu kun kan ka na pour que se k'an dɛmɛ ka baara in teliya ka da mun kan c'est que an ka matériel dɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka don minɛn ninnu sigili la olu matériel bɛ se ka na fɔlɔ bon olu tun tɛ a n'a ka di kɔnɔ ko matériel ɲɛnama tɛ mais n'o t'a la a ti ɲɛnabɔ panneau minnu kan ka centrale yɛrɛ datugu olu kun bloquelen bɛ Dakar a ye kalo 2 de k'a bloquelen bɛ mais faama wulila k'u jɔ donc sénégalais y'a labila o matériel kɛ na donc o matériel nalen sa o panneau ninnu kɛ ka monter dɔɔni dɔɔni n y'a fɔ ko tant que panneau ninnu bɛ monter ka ban ka centrale datugu complètement moteur ninnu se ka fɔ groupe moteur ninnu se ka assembler ɲɔgɔn na hali ni centrale in banna bi courant tɛ se ka se population ma tant que an bɛ taa Sirakɔrɔ poste nɔfɛ bon câble dɔ de kan ka bɔ yan nɔ câble belebele 2 de kan ka bɔ yan nɔ ka taa Sirakɔrɔ poste la yanni Sirakɔrɔ poste ye kilomètre 1 de o câble ninnu nana Abidjan mais a nana don sanction ninnu kɔnɔna na mais kabini a donna Abidjan o bɛ Abidjan port la olu ma se ka bɔ ka se yan nɔ donc hali ni bi n'a sɔrɔ centrale yɛrɛ kun baara banna yɛrɛ de complètement an kun tɛ se ka courant di mɔgɔ ma tant que o câble mɛnna. An balɔdan k'a fɔ ni tun ye Usman Kulubali kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ ba min bɛ kasi minɛn t'o la fɛn bɛ bi maa caman bɛ kule de ko courant bɛ tigɛ maa caman bɛ kule de ko fɛnw ka gɛlɛn k'a sɔrɔ cikɛlaw bɛ kungo kɔnɔ la olu ti dɔwɛrɛ ɲini ka nɔgɔ ɲini k'a k'u ka foro la o t'a ɲini ten dɛ u b'a ɲini de k'a san ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u yɛrɛ balo ka jamana balo k'a fɔ k'olu tɛ e ka dɔn sonyɛni fɛ gɛlɛya kɛlen bɛ olu la bi nɔgɔko
o kɔni kelen bɛ bi jamana in kɔnɔ na bi ni bana bɛ yen kabini mali yɛrɛ yira jateminɛ na min ye sɛnɛ kɛbaw fɛ kabini fura mali maa caman ka fɔ la ɲinɛ nɔgɔ ko o bɛɛ gɛlɛya min minɛ kɔnɔ la ni jama kɛ e ka dɔn mali ma deli ka y'a ɲɔgɔnna gɛlɛya la nɔgɔndanya ya sababu ye sumaw baaraw bɛna daminɛ kɔɔri sɛnɛnaw bɛ labɛn na a tɔ tolen bɛ pankekule ani ɲɛwawa ye nɔgɔ foyi tɛ jamana kɔnɔ na nka yirala ka fɔ ko labɛnw bɛ senna sanko nɔgɔ ko ka sabati an bɛ dugawu kɛ o kuma minnu bɛ senna ala k'olu sabati n'o tɛ ɲinɛ sɔmiya ko kɔni tiɲɛna ka a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔrɔn k'a fɔ taji baarakɛla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye station dɔw ye olu ka baarabila kuma min bɛ senna min ye ɲɔgɔnfaamuya ye o ba kɔnɔna fan dɔw fɛ min kɛra u fɛ dɔgɔfana tɛmɛnen na dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ a la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ne ye dugu min sɔrɔ o ye ne ka mɔgɔw sɔrɔlu la minnu b'a fɛ ka baara kɛ ka fɔ ko grève ko in dɔ kɛra a la ten parce que ɲinini kɛra fɛn mun ɲinina caman sɔrɔla u ye satisfaction sɔrɔ la mais u balila baara kɛli la parce que u ye baara daminɛ don fɔlɔ min na u collègue tɔ minnu ma na u y'u mene u de téléphone na k'u menacer o kɔfɛ groupe nana station kɔnɔ ka n'u bali fan obligera ka station datugu u nana station kɔnɔ camanba u ye mɔgɔ se mɔgɔ 60 sin'o sanfɛ et station fana na bɔsɔnbugu la o collègue fana sɔrɔla k'u wele fana téléphone na ka fɔ ɲɛna karisa Siso a dɔrɔn sego i bɛ station na comme station na bon i bɛ station na ne b'i ka yɛrɛ de fɛ n'a nan'i sɔrɔ n'i ye min sɔrɔ o ye i garisɛgɛ n'i ye min sɔrɔ kɔni o ye menace de ne bolo e ka ko ɲɛ o ye faraŋana ye sani grève in ka daminɛ an ka secrétaire général n'o ye Terera ye a balila ka lettre y'a ka tabali kan a ko k'a t'a dɔn mɔgɔ min na lettre in bila tabali kan min sɛbɛn bɛ lettre in kɔnɔ kɔfɛ an bɛ tila ka lettre in bɛ bila i ka disposition na i ka lajɛ ka fɔ ko ni grève in kɔni bɛna kɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ ka station dayɛlɛ n'o ye min sɔrɔ la o y'a laɲini u y'o kɛwale de fana waleya parce que an y'o kɛwale de ye indépendance la gérant mun bɛ yen a ka stagiaire b'a bolo stagiaire bɛ n'i ma fili kuma na a kan ka 1 mois 2 mois sɔrɔ a bolo baara la o n'ale yɛrɛ ani pompiste wɛrɛ n'u tun bɛ ka baara kɛ u y'a essayer k'u menacer o menace de nana ni gaz ci ye o Terera kelen an bɛ ka min fɔ nin le premier jour de grève ale agressera kunun fana u y'a agresser premier jour de grève ala y'a ɲuman bɔ parce que u donnen comme u bɛ mun kɛ minnu bɛ baara kɛ station kɔnɔ comme station caman de don n'u nana olu bɛ indication de di u nana u filila ma client wɛrɛ de tun bɛ station kɔnɔ n'a tun b'a ka mobili kɔnɔ a kɛr'u kɔnɔ ko de gêner u ɲɛsi ale de ma donc Terera in sera k'i mɔlɔkɔ tigɛ bɔ a ka laveur min bɛ yen u y'o bagabaga policiers de donna n'u ni ɲɔgɔn cɛ mais kunun u y'a ka mɔgɔ 2 sɔrɔ feere la station kɔnɔ u y'o bugɔ fo ka kɛli ɲɛ bana o kɛra kununkɔrɔ Sebenikɔrɔ grève don fɔlɔ Sebenikɔrɔ 2 parce que station 2 de b'an bolo Sebenikɔrɔ an b'a fɔ kelen ma ko Sebenikɔrɔ 1 ani Sebenikɔrɔ 2 Sebenikɔrɔ 2 o sous-gérant ni o pompisement baara yɛrɛ daminɛ fɔlɔ u bɛ ka disposition de daminɛ ta k'u bɛ baara daminɛ u donn'o kan olu fana agressera ten Sebenikɔrɔ 1 na o kɛra commissaire yɛrɛ ɲɛna commissaire de nana gérant minɛ a n'a ka baarakɛla k'u ladon bureau kɔnɔ pour que tɛgɛ kana s'a ma yala o fana ye jumɛn ye san yala o de u bɛ ka min fɔ ko pique k'olu bɛ ka mɔgɔ sensibiliser est ce que o de y'o ye o t'o ye o donc ne bɛ min fɔ adamaden n'i bɛ grève la i b'i ka hakɛ de ɲini komi u yɛrɛ bɛ ka fɔ cogoya min na ni hakɛ min dir'i ma n'o accordé n'i ko ko ka dɔgɔ i ka hakɛ de don fana ka ban la ka dɔ wɛrɛ ɲini mais mɔgɔ min ko k'ale bɛ sɔn hakɛ ma ou bien ale bɛ to a ka baara kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka sabali an bɛɛ maliyɛnw ni an bɛɛ badenmaw ye an ka basigiw kɛ ko la an ka kow kɛ légalité sariya ye min bila an bɛɛ ka bolo kan an bɛɛ ka baara kɛ ni o ye an bɛɛ ka hɛrɛ b'olu la a fɔra cogo min na fɛn fɛn bɛn ya kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra ye démocratie nana an ka jamana kɔnɔ ani bi cɛ nafa jumɛn de sɔrɔ la ni kɔlɔlɔ kɛra mun de ye min ye Musa Kone ka bɔ Buguni ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn ne ye Musa Kone n ye bɛnkan coordinateur Buguni n yɛrɛ politicien démocratie nalen tilen ka se bi ma min ye politique yɛrɛ fanga taabolo ye anw bolo farafinna yan anw y'a kɛ nkalon de ye anw ye politique yɛrɛ taabolo kɛ mɔgɔlanɛgɛ ye anw ye politique yɛrɛ sinsinna kɛ janfa ye o fɛn saba min filɛ politique kɔnɔ o de ye anw yɛrɛ ka démocratie k'an bolo bi nkalon ye an ye démocratie fana faamuya ka taa bila minɛ min kɔnɔ hali danbe min tun b'an bolo n'o kun ye an k'an ka sijɛw bonya ye an k'an mansaw bonya ye anw ta o de bila démocratie place la bi k'olu kɛ dɔgɔyafɛnw ye i bɛ se k'u dɔgɔya i bɛ se k'u lagosi i bɛ se k'u nɛni k'olu bɛɛ kɛ démocratie ye ka sɔrɔ tɛ politique yɛrɛ mun ye n bɛ jamana mara taabolo min na ni ne ko sisan bon n'a ye fanga di ne ma fanga mana di ne ma ne kan ka se ka nin kɛ tan n kan ka se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ne kan ka se ka jagokɛlaw dɛmɛ ni ne ye fanga sɔrɔ ne b'o de kɛ n ka baara fɔlɔ ye démocratie fanga yɛrɛ dabɔlen don o de kama jamana bɛ mara ni taabolo min ye dɛ politique nana don i k'o de fɔ mɔgɔw ye nka anw y'a sinsin mun kan nkalon an bɛ nkalon tigɛ mɔgɔw ye ka fanga ɲini k'an sigi n'an sigila mɔgɔ fɔlɔ minnu yɛrɛ b'an na yɛlɛ an b'o de janfa donc depuis démocratie daminɛla 92 fɔ bi n'i ye fangaw lajɛ ka na o de b'a to jamana bɛ jiginna dingɛ kɔnɔ dɔɔni dɔɔni parce que an y'a di mɔgɔ fɔlɔ minnu ma olu ko n'olu tala k'u bɛ nisɔngɔ la bi o dun waati y'a sɔrɔ nisɔngɔ ko ye fɛn min ye degun min ye jamana kɔnɔ a dɔɔnen don u tun bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw minɛ ka t'u lajɔ tile de la
k'u ka nisɔngɔ ma se ka sara u kun bɛ yala duguni gardiw de ka mɔgɔw minɛ nisɔngɔ ko senfɛ bon ni mɔgɔ nana ko n bɛ nisɔngɔw la bin ka bɔ u kunna an b'a kɛ tan o de y'a to mɔgɔw dala o tigilamɔgɔw la ka u ta waati ko nisɔngɔ bɛna bin nka depuis ye mɔgɔw nana ye nisɔngɔ ma bin bon a kuma nana kɛ sababu ye jamana kɔnɔ fo ka mɔgɔw la ban tuguni nisɔngɔ sara ma k'a fɔla k'a bɛ bin bi na nisɔngɔ sara dan ye burusi kɔnɔna ye duguba kɔnɔna si tɛ yen a bɛ sara min na parce que a fɔla bɛɛ k'a bɛ la bin ni an ka mɛn an ka politiki fangaw sigi sinsinnen don nkalon kan o y'a dɔ ye minnu yɛrɛ bɛ fanga ɲinina ka d'e ma e ye nkalon dɔ fana tigɛ u ye ni n tala n bɛna se ka dɔgɔtɔrɔso caman jɔ ka d'aw ma n bɛ ekɔliso caman jɔ ka d'aw ma dɔw yɛrɛ ko n b'aw ka sirabaw dilan a fɛn fɛn tala o ma se ka kɛ o ye nkalon dɔ de y'a kɔnɔ a sinsinnen don janfa jɔn kan minnu ye kɛla sababu ye ka fanga nin di e yɛrɛ ma ni e sigila i bɛ fɔlɔ k'i sen kɛ k'olu de tan parce que olu b'i ta cogo dɔn anw ye politiki de la mɔ nin de nkalon damadamaw ni janfaw ma o de nana kɛ sababu ye ni min bɔla ye bi an b'a fɔ ko kunun ta kun ka fisa ni bi ta ye an tol'o de la ka to de la démocratie kɔnɔ fanga falenko damadama min kɛla a nana laban min na nin sa jamana yɛrɛ nana jigin dingɛ kɔnɔ pewu k'a datugu yen de sa bɛɛ kɔni y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bi an k'an faso ɲini n'i y'a ye maliyɛn yɛrɛ bɛɛ tuguna bi sɔrɔsiw nɔfɛ ko bɛɛ ko bi ko an ka to sɔrɔsiw bolo a kun y'o de depuis démocratie daminɛna en 92 san o san an bɛ dɛsɛ ko dɔ ma o dɛsɛ komaw de nana kɛ sa fo kana jamana jigi dingɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ nana tunu mali ta kɛla mun ye mali yɛrɛ de tɔɲɔna politiki mɔgɔw fɛ k'a kana fɔ ko politiki mɔgɔw dun y'a kɛ bon politiki mɔgɔ aw dun de bɛ fanga la san 30 ne yɛrɛ politiki mɔgɔ ye ni politiki mɔgɔ caman tɛ kelen parce que bi n'i ko i bɛna n faso la n bɛ se k'i baci yan fasola mɔgɔw bɛ n fɛ nka o tɛ n bali ka tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ politiki mɔgɔ ye nka politiki mɔgɔw de ye jamana sen nin dingɛ kɔnɔ bi ala de ye sɔrɔsi ninnu ci n'i ye asimi nacogo lajɛ depuis a nana k'i jɔ kɛrɛfɛ ka mɔgɔ dɔ bila a ɲɛ n'o kun ye bandaw ye ka n'a ye bandaw bɔcogo ye a ka segin ka na i b'a dɔn ala ka ciden don wa a nana fana mɔgɔw hakili kun tɛ min na a sera k'o de kɛ farafin kun tɛ se k'a bila kunna ko mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛ jɔ tubabukɛ la k'i ɲɛ jɔ faransi perezan na k'a fɔ a ye ko ayi nin tɛ kɛ anw fɛ anw ta bɛ kɛ tan mɔgɔ kun t'a bila i kunna ko farafin bɛ se k'a fɔ tubabu ye parce que a b'an kunna olu y'an ka ala de ye u bɛ kodɔn n'an ye fɛn b'u bolo n'an ye u b'an ɲɛ diɲɛ ko bɛɛ la fɛn dɔ bɛ yen a kana digi maliyɛn na de ni maliyɛn kalanna kodɔn min kan ka adamaden mara walima ka jamana dilan o bɛ datugu o de bɛ datugu ka bɔ maliyɛn na ka tɔ kɛ tubabukan fɔ ni papiye kalan ye bon n'o de kɛla dɔrɔn e tɛ se ka jamana la bɔ taa ɲɛ cogo si bon o de ye maliyɛn yɛrɛ ka défaut ye ni maliyɛn kalanna an b'a fɔ fɛn fɛn ma ko maîtrise b'a bolo doctorat b'aw bolo olu caman de bɛ ka jamana la nɔgɔ parce que olu tɛ se ka tubabu sɔsɔ hali ni tubabu ko olu de ma ko don tasuma la u bɛ don tasuma la an ka hakili dɔ kɛ ka fɛn dɔ ɲini olu tɛ sɔn o ma tuguni olu b'a fɔ n y'u ka kan de kalan u mana min fɔ n ye o de ye tiɲɛ donc o de ye anw kɛ ka jamana nin nasegin dingɛ kɔnɔ ni ala ye ciden ci anw ma an y'a ye sisan senegalika dɔw y'u taamaw sen na ka bɔ fɔ senegali kana fɔ bamakɔ k'u bɛ kana asimi fo parce que farafina perezan de don mun y'a kɛ politigimɔgɔw bɛ jamana tɔ olu kan i ye farafina dugu ta politigimɔgɔw de bɛ yen olu de kɛlen don ka jamana mara nka n'i y'a ye bibi na sɔrɔsi min sigila mali kunna farafina bɛɛ ko nin ye an ka perezan ye o ko sɔrɔsi dununw de bɛ se démocratie nalen tile anw fɛ yan anw ma foyi kɛ kɔtaga kɔ min ye musa kɔnɛ nin tun y'ale ka ɲi ka bɔ buguni a y'a fɔ cogo min na kɔ bɛ mɔ kan min kan jɛgɛ tɛ tilan kan k'o de ye gɛlɛya kunba ye ala ka kile ɲuman d'an ma n'an bɔra ye kunungo wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin B3 jariwala tigila marifatigiw y'u kunda yen nka ni kana maaw sɔrɔ jaba baara la ka jaba kɛ wotoro kɔnɔ ka taa n'a ye min ye dabalibanko ye a kɛra maa min na a yɛrɛ ka fɔ la ko nin ye dabalibanko de ye a tun bɛ fɔ sanga ni waati bɛɛ olu sigilen bɛ yen a bɛ f'u ye k'a fɔ k'olu lakananen bɛ wa i ka dɔn marifatigi dɔw bɛ kɛra n'o ye donsolakaw ye ka se k'olu lakana ka tila ka na jaba nɔfɛ k'a kɛ wotoro kɔnɔ ka taa n'o ye ka dankɛ k'o ye dabalibanko de ye donsolaka minnu bɛ yen k'i ka dɔn jariwala tigilamaw nana kɛ a ka d'u ye cogo min na ka tila ka taa ten ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ jamana ma ɲɛmaw fɛ ka se k'olu dɛmɛ wulikajɔ min bɛ sen na bi k'i ka dɔn ko B3 kɔni k'a kun bɛ gɛlɛya kan an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye sunkalo bi ye tile 11 ye su na ye 12 su na 2 ye o na 2 maliki damɛlɛ b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn sunkalo su 12 na nan 2 i bɛ arakan de seli a arakan kelen o kelen i bɛ fatiha de kala k'o ban ka kulu wallahu kala k'a ban siɲɛ 6 k'a sɔrɔ i ma taa tenduru la fɔlɔ n'o banna i bɛ sɔrɔ ka taa tenduru la n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila o tuma n'i ye salamu bila arakan dafalen i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye o dugawu de filɛ nin ye allahumma ihmilni fihi ala sitri wal afaf wa albisni fihi libas al qunu'i wal kafaf wa najjini fihi mimma akhafu bi ismatika ya ismatal khaifin i b'a fɔ ala ne bila sunkalo in kɔnɔ sutura kow ani yɛrɛ lamɛnɛ kan i k'a to n ka se ka n yɛrɛ lamɛnɛ ka bɔ kota bɛɛ ma ala kaari ani yɛrɛ lamɛnɛ i k'o dofini don ne la
nin sunkalo in kɔnɔ ala i ka ne kisi sunkalo in kɔnɔ n bɛ sira min ye e ala kotow la ya e ala min maa mun bɛ sira jurumɔ ye e min y'olu latangaba ye inshallah o ye su 12 o nafila n'a dugawu ye ala k'a ni sababa bɛɛ. an balona k'a fɔ Maliki Dambele a fɔra cogo min na yarabi ala kalo ye ala ka kimɛ ko ɲuman yira n na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana ko kan an bɛ taa Israɛlikaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ min ye lakanabaliya kɔni ko o kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka don kosɛbɛ Israɛl dugu min n'a ma ko Tel Aviv ko nin ye cɛlaka dɔ ye ko ale kɔni muritila kosɛbɛ dɛ a ye wulikajɔ min kɛ k'a kɛra sababu ka maa 7 ɲɔgɔn na ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ n'u na ka maa caman fana k'u jogi waati min na lakanabaa kɔni sera kɛnɛ kan k'olu ma ko bila daga girin la dɛ ko a kɔni kɛra muguci kɔni ye walasa ka maa kofɔlen yɛrɛ ka a yɛrɛ bɔnɛ a nin na n'an bɔra an bɛ taa Faransikaw fɛ yen avion kasara n'o ye Pangun kasara ye ko o kɔni kɛra Faransikaw fɛ yen kari don avril kalo tile 10 san 2022 waati ko a yirala k'a fɔ ko ni avion n'a ma wele ko avion de tourisme ko maa damadɔ kɔni tun b'a kɔnɔ nka avion kasara in kɛlen ko a yɛrɛ k'a fɔ maa 7 ka fara avion bolo yɛrɛ kan ko olu kɔni kasarala o ni la hali bi Faransikaw fɛ yen diɲɛseli ka naani tɔnba min n'a ma wele ko organisation mondiale de la santé olu y'a yira k'a fɔ bana min n'a ma wele ko cancer de l'enfant ko o kɔni kɛ jugu Faransikaw fɛ yen kosɛbɛ dɛ bawo ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san o san denmisɛnnin 300 bɔɲɔgɔnko ko a bɛ ye olu kɔni na ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko don nataw la ko gɛlɛya kɔni bɛ se ka don a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra an bɛna Tunisikaw fɛ yen Tunisi jamanakuntigi n'o ye Kais Saied ale kɔni bɔra ka laseli kɛ droit frontière tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye wulikajɔ kɛ san 2010 Tunisikaw fɛ yen walasa yɛlɛma ka don ko la n'an b'a fɔ ko révolution maa minnu kɔni kasarala u ni la fo ka taa se minnu bolofɛnw tiɲɛna ko wulikajɔ mina kɛ Tunisie gouvernement fɛ walasa ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin olu ma ni kuma kɔni minnu kɔni fɔra ko a kɛra maa caman kɛ nisɔndiyafɛn ye an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ kɔnkɔn fana la o la kumaba dɔ tun ye ne. an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'o sabati kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma